Kuma ine a lamɛn kunu ko Algérie ministre des Affaires étrangères a wulila ka kuma do fo arabukan na. Ne y'a sɛnsɛn y'a ci arabu professeur d'arabu dɔ ma, dɔ bɛ Mali dɔ bɛ kɛnɛma. Ka kuma koloman f'u ye, kuma baw ka f'u ye. Kuma baw min fɔra interview in la pour que kana janya. U ko accord min signera bɛɛ ɲɛna le 15 mai 2015. Kulu tɛ sɔn Mali gouvernement kelen ka wuli ka fɔ ko accord in tɛ yen ka sɔrɔ a ma sara maa si la. A filanan ko kulu tɛ sɔn mouvement politique, mouvement rebelle ninnu ko Mali k'a fɔ ko c'est des mouvements terroristes. N b'a fɛ ka jaabi min k'a ye ka ko dɔ faamu. A y'a fɔ arabukan ma ko min kama ne b'a faamu. A y'a fɔ pour que arabu jamanaw k'a mɛn parce que a b'a dɔn n'a y'a fɔ tubabukan fɛ u b'a fɔ k'a bɛ galon la. Comme arabukan ninnu t'an ka jamana ko don a bɛ taa galon tugu. I y'a dɔn rébellion daminɛni o y'o de kɛ o. 2012 u ye bɛɛ intoxiqué arabu jamanaw la arabukan na ko Mali bɛ ka silamɛw faga. Donc caman sympathisera n'u ye k'a sɔrɔ an ka ambassadeur ninnu u tɛ foyi dɔn. U b'u ka bureau la dɔrɔn u tɛ arabukan fɔ. Donc Mali ka version maa si m'a mɛn. Fo 2022 ne taara arabu jamanaw kan ne ye interview fila di radio télévision Al Jazeera kan. Al Jazeera arabe, Al Jazeera anglais. Il y a 1,4 o de y'a lamɛn. C'est en ce moment ne ye Mali version di. Dɔw yɛrɛ y'a fɔ n ye wele k'a fɔ ko ala de y'a kɛ u ye Mali ka ko dɔn n'o tɛ Mali ka version ma deli k'a mɛn. Rebelle dɔrɔn de ka version mɛn. Donc Algérie bɛ nin de la sisan ka galon tigɛ arabukanw k'a mɛn ka Mali jalaki. An bɛ bi a silamɛw kan na. Silamɛya donna an ka jamana kɔnɔ a bɛ san 180 a b'o bɔ. E bɛ wuli kunna sini k'a fɔ k'e de bɛna silamɛya an ka jamana kɔnɔ ka da galon tigɛ k'a sɔrɔ mɔgɔw ninnu u bɛɛ janfantigi de u bɛɛ. Minnu taara arabu indépendant de la Zawadu fɔ a bɛ n ka gouvernement la bi o. U ye maliyɛnw faga bateau Tombouctou la don min na. CSP min y'a kɛ mɔgɔ minnu y'a créé a bɛ n ka gouvernement la bi parce que an ɲɛna ko i bɛ se ka fili waati dɔ la mais an bɛnna sisan. Donc e tɛ se k'a fɔ ko e tɛ sɔn. Maintenant ne bɛ kuma dɔ fɔ Algérie ɲɛmɔgɔw ye. Accord in bɛ signé le 15 mai 2015. Bɛɛ b'a dɔn ko sema mɔgɔw do HCA u y'i ban ka signé. Fo français dɔ wuli Hervé Larsous, secrétaire général adjoint des Nations Unies chargé des opérations ka Mali bagabaga ko ni Mali kana bin minnu ma accord in signé Mali kana bin kan. Fu tora o don fo i bɛ ka y'a jaabi. Ala ka hinɛ la bɛ yɔrɔ min na parce que a ye jaabi ɲuman de d'a ma o. K'a fɔ a ye k'u bɛ kurtu min la an b'a ɲɛ dɔn. Les relations internationales an b'u dɔn. Pour que Algérie ma kuma o don. Algérie ma foyi fo. Maintenant u taara accord de signé le 20 juin 2015 ko addendum o addendum ka dɔ fara accord kan ko relevé des conclusions ko o ni accord bɛɛ kelen. Janfan b'o de la. Janfan 10% bɛ accord la mais janfan yɔrɔba bɛrɛ a bɛ l'accord min signera le 20 juin. Pour que Algérie ma kuma o waati la. Janfan bɛ ka siri Mali la waati la Algérie ma kuma o. Parce que ɲɛmɔgɔw tɛ ko faamu. O ye kelen. A filanan accord in jɔn de y'a violé. France yɛrɛ min bɛ rebelle ninnu ka fa ye ale de bɛ dumuni ni fɛn d'u ma. U ka chef d'état-major de Barkhane le général Christian Aleven a y'a fɔ Mali la le 21 novembre 2015. Ale yɛrɛ y'a fɔ 2017 ala ka y'a faamu. Le 21 novembre 2017 le général Christian Aleven, général français qui dirige Barkhane, a ko dalilu b'u bolo ko mouvement minnu ye accord signé
Sous fait ou c'est un kelembe terroriste fait. Tile fait ou c'est un kelembe mali fait. Ko dali au preuve bouboro. Donc ou bas donc nous be doublier là. Et Algérie mon fait au dos. Pour qu'Algérie nous vele ka fait ka dabla. Parce que Jamfan au cas n'a pas de bala. Parce que nous bébé Jamfan là. Aflana, le 7 septembre 2023, service secret, Jamana Were, service secrétaire en Algérie, Bala, peut-être où qu'on peut courte il a. Ou des bateaux Tombouctou, Kamogo Biworo Faga, Moussoni Demisson, Kamogo Bakele blessé. Au don, mouvement signataire de l'accord, nous fera ko CSP, Kafara Nyonka, ou de ya Fokuba Asimekulu de Ake. Aya service secret Jamana Were Banga anga Malion Fara, au Malien Koutrouba Foko, au Malien Abe Wulika Asimeka ou de Ake. Au don de aye accord in Faraka Boui, Kafokulu le terroriside. Parce que nous avons fait un fond que nous avons fait un dollar. Ailleurs, faut que terroriste de amabo comme ça. Lui de akeo. Pour qu'Algérie m'a comment au don. Donc terroriste de kunu, terroriste de bi, sininta de terroriste à la ou bien c'est qu'il y a fait une malion fait. Vous savez qu'à marcher hakilishuen de Beni comment nous là. Ka arabu foutine kubla Mali contre là. Pour qu'à ma foi en français. Aflana, pour que au femme Mali et nous que terroriste français ou y a faut que terroriste de dos y a serré dirama ou lui a faut que de Maliens faga terroriste do et abo munino là est-ce que nous que Algérie a besoin au kake o de que mané a faut entrer Algérie ama damne ama kele ndamne kele ma wo mani ni kele uli Mali kama Mali tonyo ibe toala ala te sira dima donc ou kablo hakila ou kantoyi ambe la fait de nini mais ambe la fait nini ota ke ko ibise kinye dwana ne ba fe ko de fo Algérie kana arabu futine kubla Malila et mouvement nunu ne hakili be jigisi sa kata sibla kata Algérie consulement à Gao le 5 avril 2012 nous ya Algérie consul si Boalem ka mene kata ka collaborateur faga ala ka hinula mais ou ka collaborateur minum bufu kumbe mujawola odo Malion famfa fando koko mujawo bora Sahrawi Algérie de bala doko ko kata Algérie consul mene kata faga donc Jamana Were sembala ubese kata kelela ala barkala odo Algérie mata kelela kata sibla ala kahina China parce que ala fani sacrifier Maliens parce que kelebe gao me atora gao do obayira Maliens famba ko dobe ka Mali ni Algérie jamfa nenyana ni kuma nunu foro kanga mugobo mais mujawo mi yamne kafaga mujawo mambru min kumbe mujawo la gao ne budo si ça obe Mali institution là-haut terrorisme nous dobe Mali institution là uba faut que Mali fait. Comme Malien ni kumana drone teri mbalma de adonata bordo ibenyi na fembeko terrorisme de gouvernement la gouvernement ni institution to la bobi mais a ya fara bema mena mujawo ni abeyoro mina sa kuma tefo mena mimbu fa akera chogo mina aya do 2012 américain ya foko en sardine c'est mouvement terroriste. Au de la France yadka adjoint Al-Gabas ag intala ne batogofo ka negen kana mouvement weri ke ko mouvement islamique de l'Azawad au mouvement comme islamique mandi d'autres là où ya yelema odubuseje ayelema inafo insecte do ayelema kake ko HCA inafo ni insecte sa kake papillon o HCA où ya sigi kidal maintenant emenela mugo nafiku minu yekele wuli ulere mujawo ni akmi yuchi jamfantigi ni ye bala wuli Mali kono
do fagara do bolla kata Burkina Faso do bolla kata Mauritanie u kunte Mali la fangantula mashitudo betu mashitu feo Fransi de nenu ta kananu e Kidal ka uluni asise ya faranyonka ka foko de semai ko Mali gouvernement ka négociation ke ni nui mais au bela comme wati la gouvernement mimbambolo ou hakli jigina ko Algérie ou antiri ayen nyongon deme indépendance watila ko médiation ka di Algérie ma mais a beye jamfan de ya besira ka ke jamfan munde kera mogo minum beta négociation ke Algérie ou ba foko société civile ka muso bla avion la ka jeune bla avion la ka tout fo tout bla Algérie ka hôtel la ou bu filmer ou be mina machita do Algérie ni français de rebelle de buka fin sebe ou bien nga nyemogo wele comme nga nyemogo nunu ni ya fonteri de adona ta borota dron ulu beso do Mali be ka jamfa ou ya ko ni labe ni chogo de la ese jamana min ba yere bonya ibe démissionner ni muso minte fin de buta kata jamana wer kubita négocier au nom d'un pays un pays ni be plan négociation là ibe mogo do doni bagaw les spécialistes le débat accord négocié c'est pas une histoire de femmes de jeunes de vieux mais yo de Mali là au kera yanye tuguni bela Mali yere doma so accord iman do yere sonama ne yere be mogo mino minku nyena ko oyi oboke sababu e lafia kana Mali kono dogo kute son jamfande do nkuko histoire de ala de benayira mais ala ya ira e jodi nunuma sabu minu nkoko according jamfande do ils ont eu raison finalement donc ni jamfan be Algérie be duguma ate fofo et l'or be photo di bamakana ça nous mimbe ka chouin au nord mimbe ta France. La France a les 4e réserves d'or au monde. Elle ne produit même pas de l'or. Nous, ça nous keme tonnes keme soro. À 90% bêta yoromina antado. Si ça a peut-être la do bêta algérienne tado. En tout cas, on va donc à bêta yoromina. Ou bien jamfantigi do soro Malila. Politique mogo juju sordasuka doni douma. Ou bien to Mali jamfal. Amakida gouverneur mine jamfal là-haut. Kidal mine na dron ya mine parce que ola kombe jamfati lui politicien ni journaliste ni juge ni soldats ni réaction la ne bu bedon u chalembe mala jamfati nunu ulu de ka kuma ka cha lu bora ka kuma bafu ko jentigi ka so be jamfati u so mogo ni fe hali mogo minu bu fe ko maliko terroriste do mais so babu boro bamako piscine bu boro palace bu boro ko way bomi. Donc, anti se ka to lao. Ala barka la nyemgo soro. Minu ya hakili jagaboke ka Mali blasira nyumanka. Ode kama Malion be, Mali diaspora, Malien intérieur be sona ko gouvernement inkanyi. Aye barake. C'est ça, Algérie be kam baga ne be fendo fouye. Vraiment Mali ni Algérie frère ou dedo. Ce sont nos voisins. Algérie kata yorowere, Mali waretse kata yorowere. Ole ka to kurtu ni jamfan ila. Ay nanga benka accord signé. Abe se ka jago ke Mali la. Carburant flene abe to terroriste la abe to dans la fraude. Ne aye odon gawo ni Tombouctou carburant prière. Mais c'est le carburant de la fraude. Donc Algérie be fraude de fait. O magnou. Ebe na ebe carburant fere Malila, ebe na gaz fere Malila, ebe tamaro fere, ebe nono fere, ebe fen chama fere ibi sa gosoro. Mais kato drogue ni fen nunu la drogue ni jamfa ni yelema. Nebe nyebe politicien do la be koule carburant pri yelema Tombouctou carburant imborami. O politique jaselen bini sigi ka foko carburant te Mali. Uye mi chuen kana fere Malioma. Malion ba fa kake siala eba foko teke ubena posine dandema eba fukango posine mi mugo kanga fo Mali gouvernement kanga solution soro ode kuma nyumande mais malien te se kan sigi ka foko carburant mi bena chien ka fere mogoma pourquoi gouvernement ba foko atena ça c'est pas un gouvernement donc l'Algérie n'a qu'à venir faire ses affaires
Maroc min fileni wi sinamuso de do Maroc nana wuli banque ta wi telecom ta be affaire la et pour qu'Algérien se coque ologo ka to rebel fe ka fitina wuli jamana la dongo do aw be jamfande la jamfantigi minum boufe wi jamfande ke Kadhafi la ka jamfa ne tubabu ka livre do kala kuna nanka Kadhafi ci domna wi jamfantigi de nyini wi jamfantigi nu soro wu sa wi duma dobe wari fe dobe togo fe dobe fangan fe wu soro ka jamfantigi nu ulu de Kadhafi jamfantigi nu de nana malila comme fangan tambolo una ni sigi antara tamoro ni wari duma jamfantigi nu de yuti kubana malici mais obe an ya faro bema donc aw be dem na sigi ko anguto ka malion be faga ante so made minum be fagalila minum be rebellion continue ou somogo be malla villa bubolo marché bubolo ou dembe kalanke école bawlo be Tunisie ou be France do be Algérie ou be yala dro donc be ka malion joli demi koro boro burdamen arabu fulaw bamano mogo minum be koronfe ou joli de be ka minum feu sanu bebo mogo be faga esa ba donc kidal ni gawro des milliers d'Africains minum be na ka sanu bo o sanu imbetami rebelu nyamo do be ne ba fawye abe wari akemi sor 96 millions par mois millions kononto bi kononto ni sigi ni woro abode soro kalon kono rebelu nyamo ni o sanu betami wari betami o de be marfaw sanka mugo faga ka drogu sanka donata ka borda ka soro nyemugo be don ube doni tala be na bamako politicien ni nyemugo nunu be doni duma dron anga jamana batu terrorisme la ante so matuni malio nyeyelela ante so na yo Algérie be minkana sisa c'est daw ni chogo de kanao France on chogo de be à travers la CEDEAO ou embargo que quand dumini ante fin soro Algérie bo de kebi quand carburant soro ante nono soro ante tamaro soro ambe yoro be bloqué France ni CEDEAO de kana aflana kubena baga ku angana son kubena kele wule anofe moto malola o malola o si Algérie bo de lawo kerebelu nu aloger kambargo tanka France transition a délai dama katafo ko anga tola nama tola dron ko bone bena mali soro Algérie fana tara Union africaine la ka délai dodi ko namato de la ko bone bena mali soro donc France min kana Algérie ba fe ko deke ay France gain Algérie beni sigi France nona ni min ko kibe mali ke join yambi gain anteru ambalmo do ay nanga barake nyon fe anga ye nafa be mina nafiku minum bawfe minum be Algérie abafo ko c'est des mouvements rebelles sont des terroristes o bela ayafu ku kasigi kana nuna na yafa nyini malion fe ambese ka yafa ne afowe mogo mi yafo ko azawa de indépendant il est au Mali avec gouvernement labi mogo mi CSP créé en Italie avec mal avec gouvernement labi terrorisme kumbe mujawala ube mala dobe CNT la dobe place bawla ambu ne bu bedon donc ambese ka yafa nyonwa makanga jamana jo me ante son joya matuguni jamfan fana ne be fendo fo ni nyina na ko mbesiga ke mbena fo Mali on kafam be ba fo ku esilameude niye Kuranere niyata la surat 8 suratu sigi la surat 8 niya laje ka kalan les articles qui suivent 56 57 58 ube kuma jamfan de kaw na ya kalan abado kumali jobalawo o surati silameyala uko mawo mania don ka be jamfan la e kamne kana to jamfati gase ela uluko kulu ya arabu kulu be silamedo uko ta surati kalan jamfanti ginu ni Kadhafi jamfa uye Mali jamfa minum bufe
amoke aya fotubabu eku alite Somali katla. Amoke il a trahi son grand-père. Minumbe Kadhafi fait soldation à la français ou de Kadhafi Jamfa. On allait au farale nyonka ou Mali Jamfa. Si ça Jamfa tigi de bouffer, et kana Jamfa tigi de jamais. Si la meya la otekeo, ou ka segi kana kwa yafa ni Malion fait anga sorokata. Notre Malion segena kujugu, koroboro ni arabu ni bourdame. Tous ces arabes, ces jeunes Touaregs, ces soreilles qui sont en train de mourir, à Bé Jamfa tigi de. Si c'est terrorisme Bonyana au nord, ni y tous c'est des petits enfants de là-bas, où endoctrinés pour virer terroricial, où ils faga, où ils farimini. Mais anga jamana bese kato, mogo minina au bonnet anga Mali kono. Au début sigi Algérie, coulou de mouvements rebelles de Jamfantigi de do terroristes du tout. Aya Malien politicien minum bara farauka ne boubedon. En 1958, Jamfantigi Kebe Saba. Oui, lettre saba kata seben kata di De Gaulle ma. Kulu ta fait ka indépendance soro. Kulu ba fait kato John Yala des Français musulmans. Ko nous te so ku fara Maroc ni Mauritanika. De Gaulle ya donc ko mogotuku. Jamfatigi nafiku de do amu jabiere. So te ma baw munu fara nyogon kan 58. Attaquer agili. Amoke de be Jamfa Yala sisa algaba sigintala. Akotu baba aita kantui amba fenga jamana kato nyonfe. Sisa amoge beka Jamfa. Ufarele nyonka. Bon Jamfa tigi nafiki mogo keme sabanu nu lettre be degol majabi. Umoke tubabu ya lettre de shuka di démission nu ma 2012. Ula kafa ambalma ko mbe feke indépendance ta degol maduma u be nafiki. De Gaulle ma fofo ulu ere ni nike ne ba fo ne soda sudoye musa ka garde korkoro fo akashira parce que ko minum be ka kuma sisa do bula kwale juruta ka velo sai Bamako abe en supla domina aw de bena usigi do lycée ke asikaso aw de bena usigi ko Mali be ka Jamfa na wiaye au Mali projet ba wona be nord la Norca de bas dirigé. À l'ICT, pendant 10 ans, Norca de bas dirigé. L'Agence pour le développement du Nord, pendant 20 ans, Norca de bas dirigé. ATT et Kele Koku Yaba, ne ba donc à ma banque. Il y a accord signé en 2006. Où la région que ATT a mobilisé 500 milliards pour des canards développés. Mais il faut me dire que, parce que nous, Koke, Jamfantigou ne va mobiliser. Mogo faga pour que développement kanake on mo keren da beni sigi ko fe kafu développement te ke nord la de faut ou be zone jama nafiku de takatanu e norma kafanga nduma funa na uli fanga yele mara 2016 ka accord de signé ko courant fait mawo mani jamna de ya eli uba boy rebelu ni gouvernement yere ko rebelu minum be place rebel de kundo ude be faranyonka Kanoru be meru conseil des serres conseil des régions rebelle de désigné ou toro là est-ce que be Mali tanye ati se ka tanyo ala barkala mugo toro là mi yota ka bonka bon si ça no be wele kambla Malion bay au kana nafiku nunu lame au kana rebelle nu ka suchon lame Nyemogo minum bembala mogo minum kokule nyemogo association des partis mouvement de Jamfantigi wo Jamfaki na ka Jamfan kuma fo kana lami do rebera quartier ou la do bena voyage ke ku bena malien lami obe kalocheni est-ce que un dirigeant malien normal mogo mimba ke choueli fenka feranga jamana kon l'impôt sera fo katora anko ko dabla do abatige est-ce que bese kanisigi ka fo pour kan ya ayatige c'est pour l'année bas fouillé. Jamfain, minum bala, à bébé Algérie, politicien de Tarou Farouka, bébé Bamako, nebu bedo, minum be Jamfain la bed donendo. Bafé kan jag anga jamana jam, parce que le problème ou kou na fasoro, ou kawai douma, ou somogo, nou deun, nou balmao, à tout le Mali jam, ou bodela, antesoma sini. Les populations du Mali, on en a marre. Ferme ou kantoui
dongo do ni dalilu sɔrɔla ko mɔgɔw bɛ janfa la adiri b'a ɲɛ tugu a kan mais n'a bɛ ni wuli sisan k'olu tɛ sɔn aw tɛ sɔn mun na parce que aw ɲɛna fanga de b'aw bolo aw bɛ se ka Mali ci maa o maa n'i ye kɛlɛ daminɛ surtout ni binna Mali kan Ala b'i malo ne b'o de f'u ye an ye balimaw ye aw ye teri a ye n'an ka kuma an ka solution sɔrɔ aw ka intérêt bɛ min la an ka intérêt bɛ min na an ka sɔrɔ nafiku ninnu minnu b'aw fɛ terroriste ninnu a y'a fɔ k'u kana yafa ɲini maliyɛnw fɛ n'u nana yafa ɲini maliyɛnw fɛ an bɛ se ka yafa bɛɛ ma an ka jamana jɔw ka taa ɲɛ suyɛnni min bɛ ka kɛ kɔrɔn fɛ sanu bɛ suyɛn pétrole bɛ suyɛn n'aw da b'a la a y'aw da bɔ a la n'aw ma da b'a la a tɛ laban min bɛ ju kɔrɔ an b'a dɔn an b'a faamu mais an bɛ ɲɔgɔn musalaha parce que on est obligé ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne b'a fɛ ko baara de fo ka kɔrɔnfɛmɔgɔw fo ka gawokaw fo ka maliyɛnw bɛɛ fo tɔnbutukaw fo ka burudamɛw ni surakaw ni arabu ni kɔrɔbɔrɔw ni fulaw ni maliyɛnw bɛɛ terroriste yɛrɛ bɛɛ ɲɛna an ka jamana kɔnɔ parce que bi su ka don mɔgɔw kan ka mɔgɔw hakili su aw kana sɔn k'aw hakili su ka bila ɲɔgɔn na diinɛ ko kɛlɛ siya ko kɛlɛ u y'o de wuli an ka Mali la kɔrɔnfɛmɔgɔw bɛ nkalon tigɛ ko olu bɛ na ni diinɛ ye Mali kɔnɔ k'olu ye burudamɛ k'olu de ye arabu ye kɔrɔnfɛmɔgɔw de bɛ wuli ka siya wɛrɛ fo ka ɲɔgɔn faga nin bɛɛ ye tubabu ka plan ye an kana sɔn nin ma kunu an kana sɔn ma bi an kana sɔn ma sini ne b'a fɛ ka wele kan bila k'a fɔ Algériens ye Maliens y'aw balima ye ne y'a fɔ caman siɲɛ caman a ye n'an ka sigi ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an sigira ka baara kɛ ka ɲɔgɔn faamu bɛɛ b'i ta sɔrɔ mais an tɛ sɔn janfa ma an tɛ sɔn janfantigi ka n'an mara an tɛ sɔn janfani ka continuer ka Maliens joli min nous n'allons jamais accepter ne kun b'a fɛ k'o de fo ka Maliens fara ɲɔgɔn kan Algérie kana olu ni Maliens ka kuma ne bɛ ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔ la Bamako bɛ wuli ka mankan ci ka dumuni dɔɔni sɔrɔ ka sarafɛn sɔrɔ k'a fɔ ko ka Algérie nini an tɛ Algérie fɛ a dɔn na ta bɔra ka bula mobile k'a ka mankan ci nin tɛ ko bila o ko bɛ dilan ɲɛmɔgɔw de bɛ kuma n'o tɛ mɔgɔw ka bɔ dans la rue Algérie bɛ se k'o kɛ o fana bɛ se o tɛ o ye nafikiw de u bɛ ka mɔgɔw suruku bila ɲɔgɔn na gouvernement tɛ sɔn ma mais an tɛ sɔn jɛya ma ni mɔgɔw k'i ban kɛ jɔn ye e bɛ tila ka to a la o donc ne b'a fɛ k'o kuma de fɔ u ka hakili baara kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana taa ɲɛ